malidenw jate miliyɔn 22 cɛla miliyɔn 4 ɲɔgɔnna bɛ olu la minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan wa a tungaladen ninnu cɛla a musolamɔgɔw de ka ca kosɛbɛ. Mali tungaladenw lakodɔnnen don ka u kɛ Mali jamana sɔrɔ tulomabaw ye. San 2021 waati la duniya jigiɲɛsoba ne a bɛ wele nanzarakan na ko Banque mondiale k'a jateminɛ gafe dɔ kɔnɔna na u ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Mali tungadenw ka nafolo ladonni Mali jamana kɔnɔna na bɛnna dolari miliyɔn 973 ɲɔgɔn kasabi ɲɔgɔnna ma ka tɛmɛ u bɛ nafolo yɛrɛ minnu don u somɔgɔw ka ladonniw dafɛ i n'a fɔ nasɔngɔkow ni furasɔngɔkow n'o ɲɔgɔnna caman wɛrɛw. Mali tungaladenw kɛra sababu ye ka baarakɛbolo caman bila sen kan min nafa ka bon kosɛbɛ Mali sɔrɔ yiriwaliw an'a yakubaliw siraw fɛ. Nin baara ninnu tɛ se ka latɛmɛ gɛlɛya kɔ wa a gɛlɛya fanba a yirala k'a fɔ k'a bɛ musolamɔgɔw de kan sabula olu de bɛ denbayaw ladon ne ka tila ka taa baara wɛrɛw ɲini k'o kɛ kɛnɛma u bɛ se ka nafolo sɔrɔ min na ka u somɔgɔw minnu tora u kɔ ka jɔ olu ka musakaw kɔrɔ. O de kama an ye an ka baro kɛnɛ sigi kɛ ne Mali tungala muso dɔw ye. Juma tɛmɛnen in na an ye a baro kun daminɛ ne an balimamuso Tɛnɛ Jabate ne bɛɛ b'a wele ko Binge na ale sigilen bɛ Beauvais France. Bi baro kɛnɛ nin kɔnɔ an bɛna Madame Mariam Siribe Pakaw de lamɛn. Ale ka kalanw kɔfɛ Irisi jamana kan ale taara ka taa sigi Saarbrücken Allemagne jamana kan. Nin ye a san 12 ye. Muso denbatigi don. Awa Mali tungaladenw ka kulu belebeleba n'a bɛ wele ko au Conseil des Maliens de l'extérieur o kulu min sigilen don Allemagne jamana kan ale de y'o ɲɛmɔgɔ dangan ye. Mariam, ne journalisme kɛ Russie la depuis 2010 mais Allemagne kɔnɔna la ni seginna kalanw kan donc fo ka master sɔrɔ en communication et coopération transfrontalière a master kɔnɔna la fɛnɛ an ye marketing ni management o de kɔfɛ sisan nɔ ne bɛ baara kɛ marketing domaine de la no Allemagne kɔnɔ yan. Nin bɛɛ de bɛ a yira k'a fɔ Mali musow ye muso cɛsirilenw ye muso ŋanaw don u mana taa yɔrɔ yɔrɔ la ka sigi ye u bɛ se ka nɔbɔ ko la aw ka ko la dɔɔnin tɛ kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔ malidenw fɛ kɔfɛ aw b'aw ka dahirimɛ mina ɲini aw tilala ka don kulu kɔnɔ pour que aw kana ɲina jamana kɔ jamana kana ɲina aw kɔ message kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn bɛ aw bolo ka lase cɛsiri parce que foyi de tɛ sɔrɔ nɔgɔya la tumarankɛya gɛlɛya ka ca kɔnɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ mais i tɛ ɲɛ sɔrɔ f'i k'i cɛsiri donc ko bɛɛ de k'a dɔn ko tuma fɛnɛ chance de c'est vrai tuma gɛlɛya ka a chance ma yɔrɔ ye min ye opportunité minnu b'an bolo yan n'o kun b'an bolo an fasow la sisan b'a sɔrɔ an bɛɛ kun sɛgɛnna pour que i ka se ka nafa sɔrɔ a la f'i ka sɔrɔ a sɛgɛn de ma fɔlɔ bɛɛ b'i ka souffrance kɛ à sa manière mais ni bɛɛ y'i cɛsiri ala barika la a mɛnna cogo cogo i bɛ nafa sɔrɔ a la donc k'a fɔ ko association ko ninnu yɛrɛ faso kanu de y'anw don a la Allemagne au conseil bi yan depuis 2002 mais au conseil in yɛrɛ sigikun kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko bɛɛ ni sabati ani keleya k'o sigi maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan parce que anw farafaralen don alhamdulilayi bi an ka ca Allemagne kɔnɔ mais il y a 20 ans ou il y a 15 ans maliyɛn kun ka dɔgɔ yan kosɛbɛ donc faso kanu ani maliyɛnya yɛrɛ diyaɲɛ de fɛnɛ anw kun diya an bolo an bɛ to k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka dɔnw kɛ Mali la hali déplacé de guerre minnu kun bɛ falajɛkuru kɔnɔna la an y'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka dɔn don olu ma M5 kɛlɛ wagati an kɔni tɛ politique la mais le fait que mɔgɔw ni taɲara an y'an bolo fara ɲɔgɔn kan fɛnɛ ka wari di mɔgɔ minnu sara ka a du u somɔgɔw ma maliyɛn denya yɛrɛ fierté o de b'anw na yan nɔ kosɛbɛ an bɛ fɛ k'o de yira k'a fɔ hali n'anw bɛ Allemagne yan hali n'an ye yan sɛbɛnw sɔrɔ ka furu yan ka denw sɔrɔ yan toujours an ka faso an bɛ fɛ k'o de kunnawolo n'an taara yɔrɔ yɔrɔ an bɛ fɛ Mali de tɔgɔ ka fɔ an den minnu bɛ yan nɔ an bɛ fɛ u k'an ka faso dɔn u k'an ka kan fɔ u k'an ka culture dɔn an bɛ yan nɔ an hakili bɛ Mali la o kan ka ye an kɛwalew fɛnɛ la o tɛ se ka kɛ n'an ma fara ɲɔgɔn kan foyi tɛ bɛn bɔ tuma dɔw la fɔ ɲɔgɔn kow ka ca mais toujours f'an k'a dɔn kɔlɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ toujours f'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an kana sɔn facilité yɛrɛ de ma k'a fɔ ko on est fier d'être malien et puis an tɛ fɛ an ka culture ka tunu an denw na